Ame soroga don sisan an ka sujet kɔnɔna la. Balimaw, Dr Choguel Kokala Maïga ani le premier ministre Apollinaire a y'a fɔ ko fédération Mali Burkina ka fédération créera ka ban. A y'a fɔ ko Mali ni Burkina ko farala ɲɔgɔn kan ko Mali ni Burkina ko ninnu bɛna kɛ jamanaba kelen, armée kelen, économie kelen, wara n'o ye monnaie kelen, est-ce qu'il y'a faamu, jamakulu kelen, akilina kelen, kunkilenna kelen, miirina kelen. France tɛ sunɔgɔ. Ninnu premier ministre Choguel ye voyage min kɛ Burkina, France ja tigɛra, France siranna, CEDEAO ja tigɛra, CEDEAO siranna, farafinna bɛɛ de sigilen bɛ k'an layɛ. Min ma deli ka kɛ a bɛna kɛ u sigilen ɲɛna, an bɛ tile min na. Jamana fila ka se jamana saba ma, olu ka sɔn ka fara ɲɔgɔn kan, a bɛna kɛ u sigilen ɲɛna. France se t'a la, CEDEAO se t'a la, Union africaine se t'a la, bɛɛ de sigilen bɛ ka an layɛ bi. O fédération in baara a b'a kalama, Choguel taara Burkina ani Burkina premier ministre Apollinaire n'u kɛlen ka ɲɔgɔn ye, n balimaw ɲɔgɔn ye kɔnɔ ko sari jigisigi koba dɔw kɛra min b'a to ko fɛn tɛ se ka nin jamana ninnu fara. N'a hakili b'a la fédération ko in projet ne Amara Sila n ye vidéo damadɔ k'a kan, n ye kumakan min fɔra la n b'a fɔ a kan ka vidéo partager, baara bɛ ka kɛ n'a kumakan ye. N'a hakili b'a la ne ko n ko fédération in n ko pour que a ka ɲa a kana to gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ, Choguel ni Assimi ani Ibrahima Traoré ni Apollinaire a kana t'olu ni ɲɔgɔn cɛ, n ka peuple intégré ka peuple associé, n ko tɛ se ka taa jamanadenw ni jamanadenw ye ɲɔgɔn minɛ. Fura t'a la fédération bɛ kɛ, mais ni jamana fila ninnu ma ɲɔgɔn minɛ a jamanadenw, i b'a ye tubabu u b'a tenter ka don chef d'état ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ chef d'état diviser, ni chef d'état divisera, mais n'a kanu bɛ peuple la, i b'a ye k'a fɔ fédération foyi tɛ se k'a sɔrɔ fédération bɛ kɛ. Mais ni chef d'état divisera k'a sɔrɔ ko ma don population kunkolo kɔnɔ, o bɛ kɛ fédération ko bannen, ne y'o kuma fɔ. Wa Choguel talen ani Apollinaire, i b'a fɔ o ye n ka kuma de, mais u bɛɛ seginna o discours kelen de kan. Ko Zeyna u ye discours min kɛ, ko peuple de y'a demandé ko ka fédération laɲini kɛ, ko peuple ka volonté de don, ko peuple ŋaniya de don, ko nin bɛɛ jamakulu kelen de ye Burkina ni Mali, ko culture kelen. N'i y'a ta k'a lajɛ, bamanankan min bɛ fɔ Burkina i bɛ taa Burkina i b'a sɔrɔ bamanankan kelen bɛ fɔ, i bɛ fila sɔrɔ Mali la i bɛ taa Burkina i bɛ fila sɔrɔ yen, i bɛ Traoré sɔrɔ Mali la i bɛ taa Burkina i bɛ Traoré sɔrɔ yen, i bɛ Ouédraogo sɔrɔ Burkina i bɛ na Mali la i bɛ Ouédraogo sɔrɔ yan, est-ce que y'a dɔn, i bɛ Ouattara sɔrɔ Burkina i bɛ na Mali la i bɛ Ouattara sɔrɔ yan. Nin bɛɛ ye jamana kelen de ye, ko tubabuw de ye nin jamana ninnu séparé, ko tubabuw de y'u lafɔ ɲɔgɔn kɔ. U ko tubabuw y'o baara min kɛ olu bɛna o de corriger, peuple ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan, frontière bɛ bɔ peuple ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, peuple ninnu bɛɛ bɛ kɛ jamakulu kelen de ye. Ko baara in tɛ se ka taa ko peuple kɔ, c'est-à-dire n ye kuma kelen min fɔ o segin n'o de kan, ka peuple bila au centre. Bon, pour que ka peuple bila au centre, min bɛ baara nɔgɔya an bɛ conseil min d'u ma, a ye activistes associés a la bi, n'i y'a ye k'a fɔ fédération Mali, Guinée, Burkina a bɛ ka fanga sɔrɔ, activistes jɔdaba b'a la. Mali activistes suivilen don Burkina, Burkina activistes suivilen don Mali la, Burkina activistes suivilen don Guinée, Guinée activistes suivilen don Mali la. I n'a fɔ Burkina olu de kɛra sababu ye ka peuple kanu don ɲɔgɔn na, ka président kofɔ, ka fédération in kuma kan. A kuma nana fɔlɔ réseaux sociaux de la pour que chef d'état ninnu bɛ se ka hakilina ninnu ta ka kɛ kelen ye. N balimaw, o baara min bɛ ka kɛ, donc u kana pour que ka baara in nɔgɔya, u ko k'u bɛna ale commission belebeleba de bila sur place, a réunion bɛna kɛ Mali la sini na. O commission mixte gouvernement baden bɛ disons ministre caman b'a la Burkina, ministre caman b'a la Mali la. O commission mixte n bɛ min f'u ye, u k'a lajɛ o commission mixte u natɔ Burkina, u ka Burkina activistes minnu qui sont influents n'u dɔnnen bɛ Mali la, u natɔ n'u kana. Mali fɛnɛ la ni nin délégation in commission mixte nana, n'a ye réunion bɛ kɛ, activistes minnu fɛnɛ bɛ Mali la n'u dɔnnen don Burkina, u dɔnnen don Guinée, n'olu bɛ ka kɛ sababu ye ni peuple ninnu bɛ ka ɲɔgɔn kanu, u k'u jija o activistes ninnu ka kɛ a la. A bɛ baara nɔgɔya, a b'a to kanu ni intégration a bɛ teliya quoi. Sinon aw b'a dɔn problème min bɛ yan,
Ils vont tenter, mais c'est quand tourner, que chef d'État nous, Mamadou Dumia, Ibrahim Traoré, Assimi Goïta, on va tenter qu'un président ça va nous faire un la terrain, mais n'amant clocher, ou c'est quoi, parce que pour qu'il y ait cette fédération là, ça étape chamamé quoi. Mais nous ne pouvons pas nous ni peuple de l'Union. Gouvernement nous bega famu bi ni ko kibe un projet de fédération ke ni ko kibe activiste ou sem wala wallahi anta kan yera fo avec là parce que bi est-ce qu'il y a famu ka asimi kanu do Burkina peuple du Sukuna ni activiste ou wala to ba den ka Ibrahima kanu do est-ce qu'il y a famu Mali ato Mali population du Sukuna ni activiste ou wala ou sem c'est-à-dire à to ba den allez ni activiste panafricain ay olu be associé par exemple madame activiste d'OB SCA famu ay olu associé par exemple le professeur Franklin Yamsi ay olu associé ay Sekou Tungara le politologue associé Burkina nia tagala uga dobe capitaine Belem ani uga sino ona yona chama au associé programme ina ka Sekou Tungara Malila ben le cerveau nous Drissa Mehmet taka se serege kuyate nunu ma bu mabel nunu est-ce qu'il y a famu damangile nunu est-ce qu'il y a famu adama samake nunu c'est-à-dire nunu mbora kam wo damado fo noué nunu associé est-ce qu'il y a famu ale ni fomba nunu ukacha ibusi nunu am se ga ina dogo gandi malien ni nunu associera projet là ni fédération ma don ya ga tikana Ivoire frère, Ivoire activistes qui sont panafricains pour ajouter Bagbo, Ambaye, Anikwa et Atoro Boto Flemono. Ou Kadobe Amiral Blendé, Oulu Nany, on a Chama, est-ce que vous voyez, Oulu Be associé à projet là. Donc, Agacha, à la fin, projet a été échoué. Ani Dofenebe Ivoire et la guerre Moussodo, Oulu Beka associé projet là, Wallah Hindara là. Nini Nkera Mega Minfo. Fédération, ça va voir le jour. Avec Douye, il va y avoir fédération, avec bon Togo là, avec réalité. Surtout, Kenenga, où est le projet bas dans le format, projet bas dans Outlook. Et Terensira, Mali, Burkina, Guinée, au Barabana, Gessena. On a fait Mali Baraji, Kourango Tassambe, Mali Baraji, Burkina Baraji, Kasse Guinée Baraji. Quand les barrages nous peuvent connecter, ni les barrages nous connecter, Diagoya bara kura de bena créer. Donc au bara la Burkina Faso betala, Mali on betala, Guinée on betala, au benani peuple est-ce qu'il y a femme ka peuple trop yona. O temele ngotuni minta fan fait au bena collaboration ke no e sanu tugu koro nafulo ni jamana tugu koro nafulo nu jamana basaba moshi kana bo tubabu kana bo ni jamana nu mana franyon ke peuple clé au peuple reka sanu tugu koro nafulo nu ka ulubo wani jamana nu mana franyon aba avantage toi Russie be se ka andeme avantage famba e mune Russie be se ka andeme Russie la Russie est une fédération am se ka nga fédération exemple ta Russie kan anga fédération Russie ban deme est-ce qu'il y a femme à sigi chola à organe administratif ou sigi chola à chambre na parlement sigi chola en même temps fin jumani ka nga pour que fédération na éclater fédération na développer il va yo barabe no ga Russie man Burkina Mali Guinée nous be kele jamana kele mais o deme kadi Russie fait Russie ka tele o deme li kan no Russie ma ina fo jamana saba i ka fo ibe u bɛɛ dɛmɛ séparément n'an farala ɲɔgɔn kan Russie ka dɛmɛ bɛ se ka doubler de Russie ka dɛmɛ bɛ multiplier Russie bɛ ka avion fɛn fɛn di nin jamana ninnu ma a avion bɛ multiplier de a bɛ caya wa Russie bɛ se ka na ka usine d'armement sigi en même temps bɛ ɲina fɛn dɔ kɔ n bɛna révélation ba dɔ k'aw ye ni nin jamana saba farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko centrale nucléaire ni centrale nucléaire sigira sisan Mali Kourango, Guinée Kourango, Burkina Kourango, ou ya nogalen et Russie se ka no sigi Mali. Ibi shige Mali Burkina Guinée ki shige ka courant consommer kalo la tete me wakelenga. Wa ban permettre nga se ka industrie ou bla sur place, Russie se ka industrie d'armement créer. Am se ka usine, coton usine et jus de transformation olu usine SIA famu, batterie gla usine usine badem samara gla usine am se ka usine chama implanté
nin jamana nunu kɛra fédération kelen an bɛ se k'o baara bɛɛ kɛ parce que centrale nucléaire Russie bɛ se k'o sigi an saba ka économie min s'a kɔrɔ wa an saba ka économie an bɛ se k'an ka monnaie créer n'an ka monnaie créer ala dugujukɔrɔ nafolo min bɛ Guinée a ka ca bauxite uranium sanu jama o kɛlen bɛ Mali la o kɛlen bɛ Burkina anw mana fara ɲɔgɔn kan anw yɛrɛ bɛ ka nin exploiter mun b'an dɛsɛ k'an ka wari créer an b'an ka wari créer en un clin d'œil a tɛ hali gɛlɛya quoi an b'an ka wari créer a tɛ hali gɛlɛya est-ce que vous voyez donc i b'a ye k'a fɔ projet de fédération in avantage baden de bɛ a la donc u y'a yira k'a fɔ commission mixte k'u bɛ to ka réunion kɛ chaque 6 mois jamana dɔ kɔnɔ conseil des ministres est-ce qu'il y a faamu yɔrɔ conseil des ministres ye président ani premier ministre n'a ka gouvernement bon jamana fila ka se jamana saba ma kalo wɔɔrɔ o jamanaw de bɛna jɛ ka conseil des ministres kɛ ɲɔgɔn fɛ déjà a bɛ fɔ o de ma l'étape de la confédération c'est-à-dire confédération n'o de ɲɛna an bɛna fédération na confédération ye mun ye jamanaw bɛ jɛ ka décision ta ɲɔgɔn fɛ est-ce qu'il y a faamu mais bɛɛ y'i ka président y'i ka jamana la bɛɛ y'i ka gouvernement y'i ka jamana la u bɛ jɛ ka décision ta ɲɔgɔn fɛ ni décision min taara a bɛ appliquer jamana saba la o ye étape de la confédération de n'o baaraw bɛɛ ɲɛna ka ban u bɛ sɔrɔ ka jamana bɛɛ kɛ sisan u bɛ sɔrɔ ka jamana saba fusionner k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jamana ba kelen tɔgɔ kura bɛ da o jamana la capitale kuraw bɛ ɲini o jamana la o jamana est-ce qu'il y a faamu armée bɛɛ bɛ kɛ armée kelen est-ce qu'il y a faamu économie bɛ kɛ économie kelen n balimaw est-ce qu'il y a faamu n'an bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ a bɛ kɛ sisan ni o jamana de tɔgɔ ye o de ye fédération ye donc constitution ba kelen mɛ na o bɛ boli bɛɛ kunna mais est-ce qu'il y a faamu jamana ville ninnu olu de bɛ kɛ entité fédérée ye quoi ville ninnu bɛ kɛ entité fédérée ye salamu aleykum